Yelema oye mami sebe koro sinzi ngata kula bano ma o fangele shishila niye kunafoni ye min na bola école de santé Karadiata na bolo farachama institut de sciences médicales gore nyama uyoro ISM go ugo agato yini biga bela jere fa gale keke ni garo ka fa uga cérémonie de graduation esa no ye walnyundo doyi promotion 2023-24 min bolale de do ka bla février kalo kle mwane flana ta shibiri 125 ukwali sa ya fa de bi nyini bela jere fa ka fo abina ke cinéma magique la babemba koro ni bela jere kwa mako exi babemba yasa alisa ka kenen zebe koro yanga a deva de tale de ka di docteur Idrissa Diabatema clinique Karadiata tutige badu wa école de santé Karadiata ila nyema dodo wa ya to akone ba fo klichika dongole mbewde de koy février kalo kle mwane flash bi na tay 125 cinéma magique exi babemba korodu naga kanya kono ndo sanga bisa mana goshi obeta bla furba mugula cérémonie de graduation do wali mondo do école de santé Karadiata na bolo farachama institut de sciences médicales gore nendi fuango so oye aleye sambi woro aniko maukuluta nisoja kona na katanu ye Burkina bise yoro la bara kechogo oye wasobo bikoina minye Burkina ye amada o makoi ni wati na ni mami ba fesa ka bobo julaso kati yere soro abijanga ufei o taninga segi oye wa biduru ani wa flani keme sabaye obeke Burkina alefe yasa mamunu be nuru bobo nuba fe kata abijanga ufei ukataninga segi obisega noga chugomi Burkina amada o makoi sigi nyuma konna na ma chama me bado ka voko ulube donita uke miye Burkina ye donita li hukumu kana konna na sa ukero ka fere kerengene sigi ibe fa fa ni ba feki ka doni blagata Burkina be seyoro mi wagadugu ka ufedo wa bobo julaso do wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar idanye ka negajuru sira kale Congo ibisega biolon vla ko dasi minye fu ani kononton fu nikele biolon vla ni fla uka bololo sira fana obe fretiko aleta na sira fe mamunu ba fe uka doni bauta kata Wagadugu kata bobo julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Burkina aleya au jigibo sabula minye sigi nyuma opanguruso oye Burkina e sambi woro minye bara ye aketuko agyeneno ubolo ni wati na El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya obolo fara meme nyono uluka kalifade do aminena ambe dugaw ke ka fara silame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni wati na ambe dugaw ke akaseka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo silame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo Mali silame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be sega noga chogo mina aka segi kana aka demaya konna na kana ambela jilen soro oya anga la yiniye ame dugaw ke ka fara silame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna na misru konna na tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe ona banta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye
min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mugadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Hôtel Lafia Dagayɔrɔ bɛnnen don Sebare Bangetaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se Dagabana batterie lithium ma pour que ka se ka dususuma fara client ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi Hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i sen fa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw sen fa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bɛ fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bɛ da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation di Hôtel Lafia kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw sen fa joona aw ka. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n ko min t'i gosi. Ngonga. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin kɔntɛri baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na.
lamɛnbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye tarata ye février kalo ale tile 18 ye bi ye san 2024 sunkalo mangɔnɔ ale tile 19 ye bi ye. An bɛ dugawu kɛ sunkalo min bɛ sɛnsɛn na ka na ala ka musaka ko nɔgɔya. Sɔgɔma in na Mali ni Maroc wolomasiri tabaw ka gun kan olu ka maa falo ye ɲɔgɔn sɔrɔ o lajɛ kɛra Bamakɔ yan min ye ko ɲɛmaya o tun bɛ maa min bolo Mali fanfɛ sa o ye Général Keba ye. Ale fana min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye ale fana tun b'o kɛrɛfɛ ka taa se Mamadu Masawule ma Général de brigade. Ninnu bɛɛ lajɛlen ni Maroc maa falo ye ɲɔgɔn sɔrɔ wolomasiri tabaw kɛnɛ ka wulikajɔ bɛ sen na hali bi. O ni Bamajuwale kɛbaa dɔ kari la ɲɔgɔn na an ka maa 4 jogina o kɛra faamu na sa an na tila ka o da aw tulo kan. Furancɛla fanga premier ministre ale bɛ bisimilali la hali bi min ye juraw ye a ye layidu mun ta olu ye sa ko kalo kalo anu bɛ ɲɔgɔn ye o tako sabanan o kɛra kunungo min sɔrɔla la n'o da dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ n'olu bɛ opereli kɛ kɛba k'u bɛna médaille di Asimi ma dɛ. U bɛ an fɛ yan u ka lajɛ 65 na kunungo baaraw daminɛna CICB la u yɛrɛ n'u ka donfini ninnu ni ye ninnu ye i jati jɔ dɛ o dun bɛ bosoni de kɛ chirurgien ye mun ye ti bosonikɛla ye u bɛ maa de boso olu ka lajɛ bɛ yan Mamou Dafe ale fana ye Nations Unies maaw ale olu bisimila Pinochet n'a ka mɔgɔw olu bɛ mɔgɔ lamɛn na sariya min kan ka sigi sen kan o bɛ se ka baara bɛ se ka lawaleya cogo min dugudentɔw olu ka wulikajɔw bɛ sen na an na don Joyila sɔgɔmada in na ni Denbugu baara minnu bɛ ka kɛ ni dugudenw wasalen don o ko la an n'olu dɔw da tulo kan nin ye an don kan ye sɔgɔmada in na an ka kumala kumabaw mun bɛna na walawala sɔɔni sisan Keba Jalo ale fana tun taara Kulukorokaw fɛ yen bato dɔ kɛra ye yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na min ye demain c'est le Mali tɛ le Mali c'est aujourd'hui bɛ jumɛn de don Keba aujourd'hui c'est demain le Mali ou bien DCA an ka kɛ DCA ye sa demain c'est aujourd'hui demain c'est aujourd'hui aya olu ni Asimi ka club de soutien olu de seli kɛ Kulukorokaw fɛ yen an na o fana jaw yira aw la sɔgɔmada in na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na Keba an bɛ t'e fan fɛ. Keba bi sɔgɔma in na an kan ka waso dɔɔni an kan ka nisɔndiya dɔɔni. Keba diɲɛ bosoni kura a baaraw daminɛna ni maa min sɔmin ka jan ni maa min bɛ ko jateminɛ ni maa min ɲɛ bɛ diɲɛ taabolo la i b'a dɔn k'a fɔ bi ko min bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔna na a maaw a n'a kɔnɔfɛnw adamadenw n'u ka sɔrɔw jamana ɲɛmaabaw ani diɲɛ maramasaw olu bɛ ka ɲɔgɔn bɛlɛ Keba ɲɔgɔn bɛlɛ in Ameriki masakɛ kura ale ko k'ale ti balawu fɛ ale nalen don sisan ko dɔ kɛra Amerikaw y'u bolo don diɲɛ kɔrɔ ko bɛɛ k'i yɛrɛ ta. Keba n'i ma fili hakilila k'a fɔ min ye capitaine denkɛ général d'armée ye ale fana ye nin kelen de fana fɔ yan k'an k'an jɔ an kolo la an k'an cɛsiri an k'an jija. Keba o kɔnɔna na maaw ɲarakira ka da maa minnu kan ko furancɛla fanga bɛ yɔrɔ minnu na n yɛrɛ t'a fɔ a bɛ yɔrɔ minnu na u b'a fɛ minnu ka don u dungɔda fɛ n'u ma se k'u sago sɔrɔ u la Mali Burkina Niger n'o tɛ furancɛ fanga o de bɛ Guinée kalata ko kuma tɛ fɔ olu ye CEDEAO tɛ taa olu fɛ yen ten tɛ ci u ɲɛ kan papaga tɛ fɔ u ye a ka d'u ye cogo u b'a kɛ ten minnu fana y'a dɔn k'a fɔ k'olu mago b'u yɛrɛ la ko min bɛ senna nin ye
a laban ye poroti bɔsimolotigila ye olu y'u faga u kantigɛ da yira kabini kuma jan ka wuli ka jɔ kɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ ye CEDEAO sigi keba o fana ye sɔrɔdasiw de ye u y'a sigi ni miirina min ye u y'a sigi ni kuntilenna min ye politikimɔgɔw nana o bɔ a kɔnɔ fɛɛrɛtigiw nana o bɔ a kɔnɔ k'a ta ka taa ti Faransi tɛgɛ k'a kɛ Faransi sago ye k'a kɛ Faransi dungo ye ni Faransi bɛ fɛ ka fɛn minnu kɛ a b'o de kɛ ni a ye o de ye CEDEAO bilama ye minnu sɔnna o ma olu dɔw ko ko tiɲɛ don a gɔlɔnnen a tiɲɛnen a halakilen an ka to a kɔnɔ an ka jɛ k'a dilan Diomaye Faye ale hakilina o ye Mali yɛrɛ kɔnɔ ya politikimɔgɔ caman hakilina o ye nka Asimi ninnu ko CEDEAO yɛrɛ de tɛ se k'olu yɛrɛ de ka baara kɛ tuguni ale yɛrɛ de ni yɛrɛ de tɛ CEDEAO fɛ tuguni ka da mun kan CEDEAO tun kan k'i jɔ yɔrɔ minnu na fasodenw jigi kɔrɔ lakanako la ale ma u ye keba bɛɛ wulilen don ka jɔ bi ka t'i ka fan n'i ye ko jateminɛ nati laban ninnu na terroriste bɛ ka attaque kɛ yɔrɔ min hakili la k'a fɔ o ye Faransi kɔladenw ye o ye Faransi ka maaw ye maa minnu bɛ Faransi sagoya la minnu ka d'a ye u b'a bila baara la hali kunun ko Benenkaw fɛ yen mugu cira maaw la sɔrɔdasiw la a jɛkulu mɔgɔw ma se ka dɔn hali bi keba anw ka maaw bɛ wuli ka jɔ min na yan u bɛ cɛsiri min na yan u kɛlen ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan n'Ala ma farati keba ani sababa bɛ bɛn ka da mun kan n'i ye diɲɛ taacogo lajɛ ka ko jateminɛ bi keba i b'a ye k'a fɔ ko lamɛrikɛnw olu yɛrɛ tɛ fɛ u ni maa caman ka sigi ka kuma koyi olu tɛ fɛ k'a ko taabolo caya keba e m'a ye kabi waati jan min ye Vladimir Poutine ninnu ye olu ko k'u ye BRICS sigi BRICS ale yɛrɛ n'i y'a tɔgɔ ta k'a lajɛ B o ye Brésil ye R o ye Russie ye min ye I ye o ye Inde ye Afrique du Sud olu de bɛ a kɔnɔna na k'a sigi ka ɲɛmaw fara ɲɔgɔn kan keba maa caman yɛlɛla ninnu na ko sabula OTAN fanga ka bon OTAN bɛ se ko caman na OTAN fɛn minnu ka d'a ye a bɛ se ka olu kɛ tagalen ɲɛfɛ an nana mun ye o ye k'a fɔ ja ni marafafɛn t'e bolo n'e tɛ se kɛlɛ la e tɛ se ka fosi kɛ keba n'i bɛ kunnafoniw lajɛ dɔgɔkun tɛmɛnen sibiri tɛmɛnen nanzaralakaw ni amerikɛnw ka maa mafalen dɔ ye baro sigi kɛ keba i b'a dɔn a ye min f'u ye ko n'a y'u ja u ka diɲɛ marafa bɛɛ san u k'u labɛn nka amerikɛnw bɛna taa baara min kɛ Ukraine u tɛ tubabula jamanaw wele n'o ye Union Européenne ye u ni Russie de bɛ taa kuma kɛ wa a bɛna taa kɛ yɔrɔ min na i b'o dɔn wa Arabie Saoudite wa u min fɔlen filɛ nin ye Suissekaw ka minisiri min bɛ u ka jamana ale ni jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ kunna Italie taw i b'a dɔn u ye min fɔ keba k'u ka taa marafa san ja olu bɛ nin bɛɛ la marafa t'olu bolo ka États-Unis kɛlɛ u yɛrɛ dama fana ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan Faransikaw fɛ yen ka hakilina di ɲɔgɔn ma u bɛna se ka Donald Trump ni Putin kunbɛn cogo di keba a bɛ fɔ nin de ma sa ko martaba calcio Putin bɛ attaque min na kɔni ka Trump kɛ o défense ye keba o bi don tɔ i b'o don yɔrɔ min na a bɛ gɛlɛya dɛ ni nanzaraw tun y'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ kɛ u tun b'u mago don u yɛrɛ la ka diɲɛ kɛ aw bɛ maaw ta aw b'u tɔnɔmada k'u ka sɔrɔ tɔnɔmada min ka d'a ye a b'o kɛ maa min ka d'a ye a b'o sigi u fɛ yen ni waleya ma bɛn o ma a b'o wuli ka maaw bila aw kaman kɔrɔ k'u ka aw sago ye fɛn o fɛn ka d'u ye a b'o kɛ Trump ko k'ale t'o de la keba ko bɛɛ k'i cɛsiri i yɛrɛ ye i ka sɔrɔ i ka baara kɛ n'a ye n'a bɛ min san ɲɔgɔn fɛ aw n'o san ɲɔgɔn fɛ n'i ye gɛlɛya sɔngɔ sigi ta kan n yɛrɛ b'a sigi n ta kan bɛɛ k'i cɛsiri nka ni jamana minnu ma dege o la f'olu bɛ taa maaw ka nafolow suɲɛ u bɛ taa maaw ka fɛnw suɲɛ e m'a ye hali kɔsa in na Algérie wulila k'i jɔ k'a bɛ don BRICS la u ko k'u tɛ se ka don ko sabula k'u bɛ ka Mali ka dugujukɔrɔ nafaw de suɲɛ sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininikɛlaw ye o yira keba e m'a ye kɔsa in na bariki ɲɛmaa wulila ka don nanzara jamana bɛɛ kan u bɛɛ y'a fɔ a ɲɛna ko kuma tɛ olu ni Asimi cɛ koyi k'olu tile kelen Asimi ka téléphone numéro t'olu bolo kuma tɛ u n'a ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa ko Alassane Dramane Ouattara de bɛ se k'a wele k'o yɛrɛ bilama o bɛ k'a yɛrɛ ɲini sabula mɔgɔw bɛ ka wuli o fɛ yen muruti bɛ ka boloda ye keba dɔɔnin dɔɔnin don diɲɛ yɛlɛma min bɛ ka nalen n'Ala ma farati keba Mali an bɛ taa bɔ a yɔrɔ ɲuman fɛ
sabula ngan sigi ka mbolo flanda an senga ko ne sente ni ko nunu na an t'an da don nin na an t'a fɛ ka nin ɲɛnabɔ kebaw man ɲi dɛ maa min bɛ sago t'e la dungo t'e la i t'i ta fan dɔn i t'i ta ni bila dɔn kuntilenna t'i la n bɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ e t'o yira e bɛ to maaw bolo sagamɔnɛya la n'u taara aw feere cogo min na u b'aw sɔnɔmada ten i laban i bolo b'a jɛ dɛ wa AES kɛtɔ filɛ nin ye balanŋɔɲɛ de ye koyi AES nin ye a sababu ɲuman dɔ de sɔrɔtɔ ye keba tigɛra da o da la Poutine ni Trump ka ko mana tigɛ da o da la n'a sababu ɲuman kɛra Ukraine kɛlɛ bannen ye o na lafiya don anw fana fɛ yan sabula min ye ani maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u nana se k'o ɲɛsin an ma kosɛbɛ ka se ka baara kɛ yan min ye bamaciwale ɲugawale kɛba an ka wolomasiri taba wuli ka jɔ min na bi ka se ka dɔ fara o kan keba diɲɛ kana boso i kɔ sen dɛ n'i taara ni y'a papiyew sɔrɔ olu fara ɲɔgɔn kan i k'o bilen k'a kɛra ne yɛrɛ sigilen ɲɛna keba an bɛ ka taa sira min fɛ Mali de jɔyɔrɔ ka bon bi kosɛbɛ k'a sababuya kɛ mun ye n'i bi y'a keba i tɛ fɛn caman dɔn e ka jigin an ka togodaw laban nin e ka jigin an ka bugudaw laban nin e ka taa an ka kɛrɛfɛ jamanaw laban nin e ka ɲininkali kɛ ban nin e ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ban nin ko nin miirina in nin hakilina in nin wulikajɔ in nin cɛsiri ka Niger bɔ CEDEAO bolo ka Burkina bɔ CEDEAO bolo ko jɔn de y'a kɛ keba ne m'a fɛ ɲɛna da jukɔrɔ kuma na n k'o don n ko n ka simi ka Burkina ta n k'a taara fɔ i bɛ ɲɛna k'a ka hakili sigiya a don ni bi cɛ i ye i bɛ panga buruti la i ko jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔnna wa i y'a ye o la tuguni a ma ko faamu a ma ballon posé k'a da disi kan ka i sen d'a kan k'i jɔ wa o kɛra o ma kɛ kabi a fɔra cani ɲɛna don min na i kɛ pewu an bɛ renseignements bɛɛ kɛ kelen cani ma lafiya nin wa don o don a tɛ ka maaw dɛrɛ wa a tɛ Modibo Kone fo la sa a k'a jansa min ye l'homme le plus calme mais le plus efficace yana le corps d'armée Sadio Kamara Keba an k'a fo ale stratégie de a ka kuma man ca i t'a da ye kuma caman na hali ka kuma ka gɛlɛ ale ma keba an bɛ ka taa diɲɛ min na bi bosoli kura kɛnɛ Mali tɛgɛtilankolon tɛna bɔ a la n'Ala sɔnna an jɔyɔrɔ ka ɲi an sɛmɛyɔrɔ ka ɲi an bɛ min fɛ o dɔɔnin an kuntilenna dɔɔnin an taafan dɔɔnin an tɛ maa ka namugula suguya la koyi wa an tɛ maa bolo ka giribu palan da maa ye n'i ko k'i bɛ min feere an b'o san an se ye min ye an b'o kɛ an y'an ka kɛlɛkɛcɛw bila keba bi a lamɛn han Mali lithium ɲinini a sɔrɔli a maaw bilara ka taa kalan kɛ sanu ɲinini a sɔrɔli maaw bɛ ka kalan kɛ surasiminɛnw bolili u dilanni k'u monter an fɛ yan maaw bɛ ka taa kalan kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na bi a bɛ fɔ min ma sa ko intelligence artificielle i bɛ denmisɛnnin minnu ye k'u bɛ robo baara ni fɛn ninnu kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ Mali ye mɔgɔ bila ka taa kalan kɛ wari bɛ sɔrɔ cogo di keba diɲɛ adresse baw ye jumɛnw ye an ye maaw dɔn cogo di n'u nana an fɛ yan n'u kan ka bɛn cogo di Mali bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini bi fɛn caman tɛ fɔ kuma caman nka baara caman de bɛ sen na siniɲɛsigi a bɛ sinsin fɛn minnu kan a tɛ taa minnu kɔ sini diɲɛ bɛ nana kɛ minnu ye olu de bɛ ka labɛn bi an ka jamana kɔnɔ tiɲɛ don sɛgɛn bɛ yen degun bɛ yen taxation kuma cayara fɛn o fɛn mana bɔ anw ni maa si ta tɛ kɛ kelen ye nka i b'a dɔn kaba différence fana b'an ni maa tɔw cɛ yan n'an banna ka muruti k'a fɔ an tɛ n'o tile 7 tɛmɛna an b'a kɛ nka zen an bɛ min ɲini ɲɛmaaw fɛ keba u ka fɛn dɔ yira jamanadenw bɛ se ka min ye k'a fɔ jɔn ko Ala an ka wari don yɔrɔ yira u ka fɛn dɔ yira min bɛ jamanadenw nimisi wasa u ka waleyaw kɛ min bɛ jamanadenw nimisi wasa u ka bɔ mɔgɔw ni sancɛ u k'a yira k'a dɔn k'a fɔ bi mɔgɔw jigi b'u kan u kana bɔ mɔgɔw jigi kɔrɔ parce que jamana y'o fana de ye n'i ko maa ye muɲu a ye sabali to k'a yir'u la k'a fɔ ko aw ka muɲu ni sabali tɔnɔ dɔ filɛ nin ye n'i ko maa a y'a kɛ tan a ye sɔn nin ma aw sɔnna kun min na a jaabi dɔ filɛ nin ye o bɛ fɔ maaw la kɛmɛ b'a dɔn ko n'i ye maliyɛn fɛn fɛn ɲininka k'u ɲɔgɔnna k'u banna taxation i b'a dɔn u bɛ min f'i ye ko ɲɛmaaw ka dɔ b'u ka sara la u ka dɔ b'u ka sɔrɔ la u ka keba miliyari 101 o de kɛra gouvernement y'o de ndaraki ka bɔ yaasa dɔ ka se ka bɔ a yɛrɛ ka sɔrɔ n'a ka makamaw n'a ka fɛnw na san 2024 kɔnɔna na an k'u ma a ye bɔ aw ka kuma
waliya minnu bɛ sen a y'a ɲɛfɔ jamanadenw ye e b'a kalama ko je le répète fana jɛra a ka 2% kɔ k'a fara Asimita kan pour que u ka se ka kɛ ka œuvre sociale i b'o kalama ninnu bɛɛ de kan ka fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ restriction min bɛ ka kɛ waliya min bɛ sen na jamanadenw ka se k'a faamu sɔgɔmada in na diɲɛ bosoni a maritaba daminɛna Keba a sɛkili sabasiri daminɛna Trump ko a b'ale ni Putin de cɛ Ukraine kuma na ale tɛ taa maa lamɛn o Keba y'a mɛn OTAN jɔn don a bɛ tan jɔn ka jamana kan jɔn bɛ 10 don a la jɔn bɛ 20 don a la jɔn bɛ miliyari don a la États-Unis tɛ jamana jumɛnw ma wuli k'u jɔ ko Benjamin Netanyahu ka marifa da Israël Palestine Gaza jɔnw sera k'a da Trump nalen tɛ bi Putin yɛrɛ ka sɔn ka mɔgɔw lamɛn ka sɔn ka don k'a fɔ ko ale yɛrɛ tɛ kɛlɛ fɛ k'a bɛ fɛ basigi ka na Ukrainikaw fɛ yen lafiya ka na jɔn bɛ k'o sɔrɔ bi nansara jamanaw ta ye mun ye a la n'a ɲaamina n'a ferekera u bɛ marifa feere u bɛ fɛnw feere tɔnɔ minnu bɛ k'i ka jamana kan u b'o kɛ e k'a lajɛ kɛ Kongo lajɛ bi kɛ Keba Kongo lajɛ jɔn bɛ Kongo kɔfɛ ni OTAN tɛ c'est pour que an ka k'an yɛrɛ ye an ma nin fɛn fɛn na an ka k'an yɛrɛ ye an k'an cɛsiri an k'an jija a ma fɔ maa tɛ don maa jigiya la a ma fɔ maa tɛ mɔ maa bolo kɔnɔ a ma fɔ ko maa t'i sɛbɛn maa la ka wuli nka i k'i jija i k'i wuli i k'i cɛsiri i k'a yira k'a fɔ maaw y'i dɛmɛ min k'a ma kɛ fu ye i yɛrɛ bɛ se k'i jɔ i kolo la ka dɔ k'i yɛrɛ ye n'o tɛ don o don ho in tɛ dɛ k'i yɛrɛ nisɔndiya bɔlɔlɔ sanfɛ aw ka page WhatsApp ninnu kan ka nɛnini kɛ o tɛ o ni maa min nana ni kuntilenna wɛrɛ ye ko anw bɛ fɛ i k'i hakilina fɔ nka ni hakilina n'u ta tɛ kelen u bɛ i jɔsi ka b'u ka page kan bɛɛ de ko n ka hakilina fɔ nka ni maa ma ta tɛ kelen Keba a tigi bɛ i jɔsi ka bɔ yen o ye yɛrɛ la nisɔndiyalaw ninnu o fana ka ɲi a b'u lafiya nka u k'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ bugubugu kɔni de don a tɛ san sɔrɔ ten dɛ a tɛ san sɔrɔ ten sɔgɔmada in na an tun b'a fɛ ka nin fɔ diɲɛ boso Keba kabini deuxième guerre mondiale banna diɲɛ bɛ maa minnu bolo a b'olu de bolo nka Trump de nana sisan k'an ka taa yiriwali sira fɛ bɛɛ k'i jɔ i kolo la i bɛ min sɔrɔ i k'o ta i kolo la i ka baara k'i ka jamana kɔnɔ o dun man di Europe jamanaw ye olu dulonnen bɛ olu bɛ mɔgɔw joli de min ko soso ni dabi ani sota kulu k'i dulon i la k'i min k'i ban wa u bɛɛ lajɛlen ngolongoloba sɔn de b'u la f'u ka sa diya de la Trump ko k'u yɛrɛ k'u ka diya sigi sen kan u yɛrɛ k'u jija u ka fɛɛrɛ sigi u yɛrɛ wa anw bɛ sira min kan an k'an jija an k'an cɛsiri ni min man ɲi an k'o fɔ ɲɔgɔn ye degun minnu bɛ kuranko la degun minnu bɛ ni gɛlɛya bɛ yen sɛgɛn min bɛ mɔgɔw kan gouvernement k'a lajɛ maaw k'a dɔn k'a fɔ ko u fana ye baara min kɛ u ye makun min kɛ u ye sɔnna u bolo min na a jaabi dɔ filɛ nin ye Keba sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye diɲɛ taabolo kura Trump ani Putin Keba e b'a dɔn min bɛ min kɔfɛ o Trump ale yɛrɛ ti maa lamɛn yɛrɛ Putin don o n'a ka stratégie bɛ ɲɔgɔn na Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Keba b'a kalama ko kɔsa in na min ye Mali gendarmerie directeur ba n'o ye général de brigade Tumani ye Kɔnɛ ale tun bɛ Marokukaw fɛ yen taama in senfɛ kuma caman fɔra woloma fitiri taba fila bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunungo Bamakɔ yan Keba Maroku sɔrɔdasi ma ma falen u ni Mali a bɛ fɔ o ma ko commission mixte fɔlɔ Marokɛw u nana yan o baara bɛ sen na bi min ye u ka masakɛ yɛrɛ ale ka wolomasiri tabaw o ɲɛmaabaw n'o ye général de brigade Abdelgani Munidi ye ale bi yan u ka inspecteur général des forces armées royales o fana ɲɛmaaba o fana b'an ka jamana kɔnɔ yan min ye u ka wolomasiri tabaw ka dangan filanan ye Keba ninnu bɛɛ lajɛlen bi yan
min ye an ka jamana ɲɛmaaw min ye wolomasiri tabaw ka hokumu kɔnɔna na ministère de la défense kɔnɔna na ɲɔgɔn ye kunfɔlɔ in ale kɛra ye ɲɔgɔn ye senfɛ sa i b'a dɔn ko ɲɛma tun bɛ maa min bolo wa anw fan fɛ wa a i ka jɛ kɛ madu kɛ Masawule général de brigade Mamadou Masawule Samake ale tun bɛ yen min ye conseiller d'état-major général des armées n'o bɛ Marocains tɔgɔ la ale fana tun ye Maroc délégation ɲɛmaa ye kiba ko nin baara in min kan ka k'a kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu kan ka sigi u na o jalatigɛ wulada fɛ n'Ala sɔnna a ma jamana fila in bɛnna mun kan u bɛ se ka baaraba minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ wolomasiri tabaw ka kunda kibaruya kunda renseignement kunda min ye gendarmerie olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kunda an na o bɛɛ lajɛlen da maaw tulo ka wulada in na ka kɛ ni ɲɔgɔn ye in ye ale jaabi min bɛna sɔrɔ o la ka o di maaw ma Marocains kɔni ko u labɛnnen don dɛ kiba i b'a dɔn ko diɲɛ bɛɛ olu ɲɔgɔn tɛ renseignement na terroristes kan a ye o fɔ fan bɛɛ terroriste ko kɛra cogo o cogo n'i ye Maroc wele a b'a fɔ a bɛ nin kulu wo in kɔnɔ ye a bɛ nin yɔrɔ ye o kɔni ale hali ni fɛn kɛra Faransi u b'olu de wele n'an bɔra yen baro kɛlɛtigi ale ye papier bɔ ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye armée ye a ka wulikajɔw senfɛ ani Bamanciwale ni Ninjugawale kaba dɔ karila ɲɔgɔn na Tɛlɛmisi min ye Ageloku ale kɔrɔ ni Kaɲagayan fan fɛ Gao marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnen na ANEFISCAw olu fɛ yen a yera sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 16 wulikajɔ in senfɛ an ka wolomasiri taba maa 4 olu joginna Bamanciwale kɛba maa 7 olu fara k'u bolominɛw pick-up kelen k'o minɛ u la marifa minnu tun b'u bolo ani marifakisɛw k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 ani a fɔ kalo tile 17 kunungo nɛgɛ kanɲɛ 3 waati min ye armée ye ale wulikajɔ kɛ sa ni pankuru ye o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ka saloli kɛ maa tun bɛ sa olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ baara la pewu min ye maa minnu tun bɛ a yɔrɔ ninnu masuna na olu bɛɛ lajɛlen jɛkulu marifatigi minnu fana tun bɛ sa olu minnu tun bɛ ka ɲini a mɛnna n'u tun ye maaw bali taa ni ka segiw la u bɛ jan da dugutagalaw ɲɛ kamiyɔnbaw b'olu jɔ u bɛ binkaliw kɛ ka taxiw jagoya sara maaw fɛ wolomasiri tabaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la ANEFIS ale banankun kan ka tila ka lakana k'o sigili k'o daminɛ kiba wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko k'u hakili ko maaw k'u hakilina kɛ kelen ye ko baara min bɛ senna ka min ye Bamanciwale ni Ninjugawale kɛbaw k'u bɔlɔ pewu ko na to senna jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ chef d'état-major ko fana ko nin kalo in tile 15 kɛba min ye Tɔnbɔkutukaw fɛ yen Arawa ni wolomasiri tabaw ka sigiyɔrɔ min bɛ yen min ye Bamanciwale ni Ninjugawale kɛba maa 5 u n'u ka marifaw u n'u ka sonsoriw min ye maa 5 ninnu u nana ni mun ye PM sababu u bolo karabini chinoise ka taa se karabini ALR comprimé ma min ye chargeur 4 ye cartouche 31 762 kelen n'o ye jamanja ye ka na k'u nana u yɛrɛ di a ka fisa ni faali ye dɛ ko min ye nin waleya in ye a bɛ tali kɛ gouvernement yɛrɛ ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni bɛn ni kelenya ɲinini na ko yaasa o bɛ se ka kɛ cogo min na k'u kɔni welewelema dabila dugudenw caman ye maa minnu bɛ ninnu yɔrɔ dɔ sa olu bɛ se ka na cogo min na kibaruya b'a dɔn k'a fɔ ko DDR maa 2000 ale de kan ka ta o kɔnɔna na min ye maa 3000 don 2000 kɔni o ye kɛlɛkɛla kɔrɔw ye minnu ye mugu ci bɛɛ lajɛlen kan ka i yɛrɛ ye o kɔnɔna na sa ka se ka na n'i ka marifaw ye i bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min ye maa 1000 kɔni ye olu ye kɛlɛkɛlaw ye nka olu b'a fɛ ka don sɔrɔko ta nasira fɛ olu bɛɛ lajɛlen ka taliko bɛ sen na Keba Joyila ale ye Mali marabolo 13nan ye bi Joyila ye a sigira sen kan ka kɛ fɛn ye sa i b'a dɔn k'a fɔ a kuma kun cayara min ye san 2023 a baaraw daminɛna Joyila yɛrɛ a tun bɛ Kulukoro ale cercle 7 dɔw fɛ minnu jatelen don Kulukoro fɛ dugu in n'i y'a jateminɛ a sigira maa min fɛ sa o ye Nafasa ye Nafasa ale kɔni bɔra Buguni de ka na Joyila sigi sen kan Joyila yɛrɛ Bakoyi o bɛ yen min ye Bafin bɛ yen Bawulen fana bɛ yen Joyila n'i y'a ta k'a jateminɛ 100 sarada la maa 95 olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don sɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnen la kɔɔri maa minnu ka ca Joyilakaw fɛ o ye bamananw ye ani filaw marabolo kura in n'o ye région ye Keba
cercle wɔɔrɔ de b'a kɔnɔ ale yɛrɛ ka gouverneur fɔlɔ o kɛra Abdallah Fasko ye administrateur civil do ni waati na ale nɔrɔ bilara maa min fɛ o ye Kulubali Mariam Kulubali ye min bɛ bi ni ale yɛrɛ ye administrateur civil ye a fana ye baara kɛ préfet ni sous-préfet ka baara hukumu kɔnɔna na a ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ fo kana se gouverneur ma ni waati na ale ye muso filanan ye bi furancɛla fanga kɔnɔna na min ni région kuntigiya kalifalen n'o la n'o ye gouverneur ye i bɛ maa min jate ka fara ale ka sa kɛba o ye anw yɛrɛ ka madame ye n'o ye Marie Claire Dambele ye n'a bɛ kantilakaw ka sigi la ale ye Sikaso gouverneur ye Mariamu maa min don a timina ka di premier ministre taalen ye galabokɛnɛya da ye a ta ye a bɛ don maaw kan a ye wulikajɔ kɛ joyilakaw k'a ma ko maa min don a ka da yɛlɛlen a bɛ bɛɛ bisimila wa a bɛ maaw labɛn kebakaw ye min kɛ i b'o dɔn wa a bɛ kɔn ko ma de a b'a fɔ ma ko anticipation a bɛ kɔn ko ma de wa min ye marabolo yɛrɛ ye a b'o dɔn fo k'o dɔngala kari muso min don a ka dileki k'a ti cɔri dɛ gouverneur joyilakaw olu fɛ yen keba Ndenbugu dugudenw olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka premier ministre kunbɛn sibiri tɛmɛnen nisɔndiya u yɛrɛ y'o yira koyi sabula Ndenbugukaw fɛ yen a yera sa k'a fɔ min ye baaraba min bɛ yen n'o kan ka kɛ i b'a dɔn k'a fɔ hors casier de kun ka ca olu fɛ yen nin waati na sa casier bɛna sigi ka irrigation kɛ ka ji kɔni ka walankata ka taa dɔ bɛ se ka fara cogo min na dugukolo sɛnɛta kan nka o kɛrɛfɛ keba kuma min bɛ u da o ye k'a fɔ k'olu ja jɔra sago ye k'olu ye san caman de kɛ mɛri nu kɛrɛfɛdɛn na sifinw sɛnɛkɛlaw baarakɛlaw mɔnikɛlaw maa maa bɛ balo ji la u bɛɛ lajɛlen y'a faamuya sa k'a fɔ ko dɔ kɛra u k'u bolo di ɲɔgɔn ma waleya minnu bɛ yen bi ni gouvernement bɛ k'olu sigi sen kan u ka se ka kɛ wa premier ministre u ka donsow foli min kɛ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la keba ko y'u tɔ galabu kɛnɛya ko wa ko n'Ala sɔnna a ma fana ko min ye Ndenbugu ye baara min taara boloda ye bɛɛ na i bolo keba ye ma Ndenbugu jama ye o n ko Ndenbugu an ka baro sigi a kan don dɔ la o n'an bɔra yen an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro misiriba la seli belebele kɛra yen seli min n'o kɛra sa ka AES ka dugawu don ka ale ye min ye seli in ye ale kɔni sigira sen kan sa yaasa ka se ka fɛ baara mun bɛ sen na n'o ye DCA ye ale ka tɔn ɲɛmaa ale de baara in sigi sen kan parti demain c'est aujourd'hui ale ni Asimi ale kɔkɔrɔdonbaw ka tɔn olu de baara in sigi sen kan Kulukorokaw fɛ yen e yɛrɛ ye min sɔrɔ o la an ka jɛ ka olu mɔgɔw lamɛn. n bɛ tɔgɔ de fɔ quoi diɲɛ ko o ko la ale tɛgɛrɛ kulonkɛ n'i k'i b'a kɛ i bɛ Ala jɔyɔrɔ ɲini Ala jɔyɔrɔ bɛ ko bɛɛ de la an ye nana ka na Ala de deli a ka masaya in kosɔn ale de bɛ mɔgɔ faga ka mɔgɔw kunu ale de bɛ san ni dugukolo dan maintenant o danba masa da an nan'o de deli a ka sutura birifini da Mali in kan ka sutura birifini da AES kan ka sutura birifini da Mali ɲɛmɔgɔw kan ka sutura birifini da malidenw kan k'a da Asimi kan parce que an bɛ kɛlɛ min na duwawu dɔrɔn de b'an bɔ a la cɛsiri ani duwawu an bɛ kan k'an cɛsiri wa an bɛ Ala deli fana a k'a jɔyɔrɔ yira an na o bɛɛ la nin ne kalan in kun ye a kun bɛrɛbɛrɛ ye an b'a ɲini vraiment kuranɛ in kalan cogo min na a kalan ni kɔnɔna jɛlenya ye an y'a ye k'a fɔ ko kolo bɛɛ samana Ala k'a kɛ hijabu ye an bɛɛ lajɛlen ma son excellence le général d'armée Assimi Goïta ma parce que ale bi terrain kunkolo ye fɔn man k'a sɔrɔ n bɛ to k'o fɔ n ka kuma kɔnɔ fana an kan ka Assimi protéger de komi an ɲɛkisɛ bɛ cogo min na parce que n'a tilala n'a ka gɛlɛn an b'a kunfɛ na vraiment o de y'an nakun ye. Kisi ni nɛɛma bɛ Rasulu donc ani an ɲɛmɔgɔ jɛkulu ɲɛmɔgɔ de b'a la n bɛ segin a kan donc DCA ye laɲini kɛ ka na Kulukɔrɔ bi misiri belebeleba kɔnɔ an nana kuranɛ kalan na kuranɛ an b'a kalan jamana de ye fɔlɔ n'i y'a mɛn jamanadenw de don donc boloden kɔni kelen tɛ bɛlɛ ta an bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma n'o ye duwawu ye Ala ka barika don an n'a la Ala ka barika don an n'a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen na jɛkulu o jɛkulu n'o bɛ kɛnɛ in kan Ala ka barika don an na Ala ka jamana lakanda Ala ka don jamana n'a juguw cɛ
an nana kuranɛ kalanba in fɛnɛ kɛ yaasa ala ka barika don an fɛ ko la ala ka don an n'an jugu cɛ ayiwa an bɛ a ɲini ala fɛ anw ye duwawu kɛbaga ye a minɛbaga ye alahu ye ala k'an ka duwawu kɛlenw minɛ an hamu ye min ye ni jamana bɛ tasuma kan jamanaden juguw ka kɔnɔna surukuluw dabila u ka manamanakan fɔw dabila an ka don da kelen fɛ ka jɛ ka faama dɛmɛ min bɛ sanfɛ bi u bɛ min na bi u tɛ sunɔgɔ la u tɛ sigi u tɛ da an minnu b'u kɔrɔ an ka jɛ ka jukɔrɔma dondon kɛ ɲɔgɔn fɛ ni hakilila ɲuman ye ka sɔrɔ an ma ɲɔgɔn dusu bɔ ka ɲɔgɔn bila sira wɛrɛw kan ala k'an dɛmɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ala ka don mali n'a juguw cɛ a kɛ to b'a ka seli an bɛ ala fo ka ala kira fo ka Kulukoro cɛ n'a muso fo foli belebele k'a bila an ka gouverneur ma ale min b'an dɛmɛ an kungo la ni Kulukorokaw wulila su a b'an kɔ n'a wulila tile a b'an kɔ a n'a ka préfetw n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ k'an ka dugutigiw fo k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo minnu sɔnna ka na nin kuranɛ kalanba in na bi an ka foli bɛ se olu ma fɔlɔ o bɔlen kɔfɛ ka tila k'an ka président fo n'o ye général Asimi Goïta ye a ye baara ɲumanba minnu kɛ a ma dogo Mali fan si la principalement Kulukoro aw yɛrɛ bɛɛ y'a ye bɛɛ tɛmɛna la sisan stade rénovera donc a kɛra Kulukorokaw de bien vrai que a kɛra région caman na vestibule première pierre dara a bɛ ka da Mali yɔrɔ bɛɛ arena jɔra o bɛ Kulukoro de donc nin bɛɛ kɛra jɔn kama ko Kulukorokaw a nafa fɔlɔ bɛ anw de kan donc an b'o foli kɛ an ka président n'a jɛw ye ka a fɔ maliyɛnw ye k'a fɔ Kulukoro bɛɛ ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma le président a toujours prôné pour la paix la cohésion ne bolo an ka taga o sira fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka qu'on regarde dans la même direction pour que ka se ka président ka baara nɔgɔya a bolo Kulukoro kan ka fara ɲɔgɔn kan cɛ n'a muso an mago bɛ bɛɛ la parce que n'i ko Kulukoro bi i b'an ka président ɲɛ a bɛ ka siraba ba min da autoroute ba min kɛ a bɛna bila fo Kulukoro da de la bɛɛ b'i mun kɛ Kulukoro la bɛɛ ko Kulukoro ma évoluer ko Kulukoro tora kɔ président mana nin bɛɛ kɛ anw yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ ka président accompagner o ye bolodi ɲɔgɔnma ye o ye bɛn ye o ye kelenya ye o ye hakili ɲuman ye o ye miiriya ɲuman ye donc de ce fait ne kɔni bɛ appel de bila Kulukoro k'a bɛ fan o fan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ ka na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka dɛmɛ ka an ka président dɛmɛ ka se ka Kulukoro taa ɲɛ Kulukoro ka dɔn o kɔni ye ne hakilina ye et surtout cette année a ko ko seko ni dɔnko kɛlɛ ni ko seko ni dɔnko kɛlɛ kuranɛ kalan b'a la activité wɛrɛw caman bolo dalen don club Asimi fɛ Kulukoro bi an kan ka minnu kɛ don n'a a nata AES bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli bila Mali Burkina Niger ani organisateurs ani Kulukoro population bɛɛ an ka foli bɛ bɛɛ ye. Ayiwa ala ka bato minɛ Kulukorokaw a y'a cɛsiri Asimi ko in na koyi a kana kɛ kɔfɛmaaya la dɛ a y'a jija a ka ɲɛfɛla sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ cɛncɛn fuga kɔnɔna na n'olu bɛ baga min kan ka kɛ nakɔ forow la sa n'o ye bagaji ye o kimɛli baaraw tun bɛ sen na u ka lajɛ balalen 10 na o sigira Bamakɔ kɔnɔna na nin kalo in tile 10 ka taa kun fori a tile 15 jɛrɛ in kɛra INSA ale kɔnɔna na maa 30 o tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Mama Falenw ye CSP ale maaw maa minnu bɛ yen n'olu ni u bɛ dɛmɛbaga jɛkuluw FAO ni OMS olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan ɲinan san kɔnɔna bagaji minnu kan ka ta sa ka baara kɛ n'olu ye u y'o kimɛli baaraw kɛ ka tila k'o kɛ ka kɛ ni silisi ale ka laɲiniw ye mairie caman bɛ yen olu bɛ ka ci gouvernement fɛ keba i n'a fɔ kɔsa in na Faliya ni Sagalo nka dugudenw olu ko k'olu kɔni olu bɛ fɛ délégation spéciale ka na joona sabula nin dugu ninnu na bi ɲagami min bɛ yen ala kelen pe de b'a dɔn a fɛrɛkɛtɛ ɲagaminen don cogo min na février kalo tile 5 tɛmɛnen n'a fɔra k'u ka commune maire kɔni ɲɛmaaw k'olu wulila ka bɔ yen ko gouvernement k'a lajɛ teliya la cogo min na maa bɛ se ka bila olu nɔ na cogo min hakili jagabɔ ka taa musaka ko la UEMOA jamanaw kɔnɔna na
o baaraw olu dɔw tun bɛ an fɛ yan mali ɲinan san kɔnɔna na ko min ye miliyari 1,255 a bɛna to ɲini UEMOA sugu la san 2025 ale kɔnɔna na hakilina in ale bɛ tali kɛ yaasa ka se ka dɔ fara sɔrɔ kan baaraba minnu bɛ gouvernement bolo a bɛ se k'o kɛ cogo min na sugu bulon kɔnɔna na san 2024 kɔnɔna na mali ale kɔni sera ka sefa wari miliyari 977 k'o de sɔrɔ sugu bulon na nka a dira ma dicogo 30 la jurumu misɛnnin ninnu ka ca ɲina mali b'a fɛ ka i senbɔ la ka belebeleba kelen ɲini k'i ca n'o ye siɲɛ kelen jɛrɛ min ni premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ale ye a nun don ni baaraw kɛ chambre de commerce la kabini a nalen ani juraw ka sigi ɲɛŋɛ o tako sabanan o baaraw kɛra kunungo premier ministre kɔnɔna na kɛnɛ ka ɲi sa baaraw tun bɛ tali kɛ min na sa o y'u ka janvier kalo tɛmɛnen tile 13 laɲini minnu kɛra olu kɔnɔna na sa ka se ka olu lajɛ o wolola mun na mun ni mun sera ka kɛ mun ni mun ma se ka sigi sen kan fɛɛrɛ minnu taara yaasa ka se ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kɛ yɛrɛ ye tigilamaw ye ale ni juraw olu miirinabaw ye min ye u ye kumaw ye taa ni ka segin kɛ o de kan kosɛbɛ ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan fana a yira k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ min bɛ n'o ye laɲini 20 ye yaasa mali kɛnyɛrɛyew bɛ se ka walawala cogo min na u y'u da don o fɛɛrɛ fana na waliya minnu bɛ sigi sen kan sa an yɛrɛ bɛ fɛn minnu dilan an fɛ yan bayɛlɛmali siraw fɛ sa ka se ka olu fana lajɛ kuranko k'o tacogo k'o yɛlɛma a kana da énergie dɔrɔn ma min ye sɔngɔw ye baarakɛlaw ka sɔngɔkow ye k'olu lajɛ o sariya kɛnyɛrɛye ale ni gouvernement taw k'o lajɛ k'o don bɛrɛ la o fana tɛmɛnen kɔfɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'o bolola baarakɛlaw ye k'olu hakɛ dɔn o jateminɛw ka kɛ yaasa sugu bulon na ale bɛna sigi kɛnyɛrɛye fɛn na minnu bɛ san an fɛ yan an yɛrɛ ka bolola baarakɛlaw bɛ fɛn minnu dilan olu fana sen ka ye o la n'u hakɛ dɔnna magoɲɛw ye minnu ye o laɲiniw ka kɛ olu fɛ gouvernement ale ka o kɛ yaasa olu fana bɛ se ka dɔ bɔ sɔngɔ la cogo min nka kɛbaaw y'u sinsin min kan ko gouvernement ka kuranko lajɛ hali bi privéw u ko k'u sɛgɛnnen don premier ministre y'u fo u ka nali la ani ale yɛrɛ bonyanni na ka sɔn ka na o sigi kɛnɛ in kan u n'a ka kuma ta ale kɔni y'a ɲini u fɛ sa bi an bɛ ka taa sira min fɛ fɛn minnu bɛ yen bi n'olu jɔra bɛ gouvernement na kosɛbɛ o ye taji donni jamana kɔnɔna na ye min ye sɛnɛkɛminɛnw ye ka taa se sɛnɛ yɛrɛ bɛ dɛmɛ ni minɛn minnu ye olu ka se ka don da dumunifɛnw fana a y'o fana ɲini u fɛ sabula sunkalo ale setɔ don maaw n'u bolominɛw olu lasegili AES kɔnɔna na AES jamanaw kɔnɔna na fana ani UEMOA ni CEDEAO la baara minnu bɛ se ka kɛ a y'i da don o la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min na sigi sen kan ka kɛ musaka ye ka se ka di yaasa yiriwaliw bɛ se ka kɛ cogo min na premier ministre nin bɛɛ lajɛlen fɔ yaasa u ka kumaw ni u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka cogo olu ko kɔnɔna na cogo min na kɛba halisa ni premier ministre bɛ ɲɔgɔn fɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye chirurgiens ye o tɛ maa minnu bɛ maaw boson sa wa dɔgɔtɔrɔw tɛ yan an t'a kɛ operelikɛlaw ye nka n'i y'a fɛ cogo o cogo a bɛɛ ye bosonni de ye chirurgiens olu ka jɛkulu belebeleba min bɛ yen ale ka jɛɛrɛ 65 o de daminɛna Bamakɔ kɔnɔna na yan kɛba an dafɛ jamana bɛɛ lajɛlen bi yan min ye farafinna AES wo CEDEAO wo UEMOA wo n t'a sidɔn o a bɛɛ lajɛlen bosolikɛlaw b'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye opération kɛlaw chirurgiens ye kɛba général de division Abdoulaye ale de ye baro in dayɛlɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan san kɔni ta farafinna kɔnɔna na collège min sigilen don Afrique de l'Ouest kaw taw kama k'u ka fɛɛrɛ ɲininaw o 14 n'o ye spécialiste ye kɛba olu bɛ kɛnɛ kan yan maa 7000 o de bɛ kɛnɛ kan yan maa minnu bɛ yen ni olu nalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛrɛ in ta ko 65 in kama u y'a yira sa k'u bɛna baara min kɛ Mali kɔnɔ yɛlɛmabaw de bɛna don min ye opéreli ale ko ta na sira fɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min fɛɛrɛ minnu b'u bolo fana ni tali Bamakɔ sigilen senfɛ o ye k'a fɔ sa kɛba maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ chirurgie kɛ a ka kɛ fu la o fu kɔnɔna na sa maa 685 Bamakɔ ni Kati u bɛna olu ta koyi k'olu ka opération kɛ fu o fana na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ opération degeli baaraw kɛ anw yɛrɛ fɛ yan n'o ye maaw ye n'olu b'a fɛ ka kɛ chirurgiens ye kɛba o maa 300 kalan in na kɛ olu kunna u na ateliers kɛ baro sigiw fana bɛna kɛ min bɛ tali kɛ chirurgie yɛrɛ kan cancer ta ale ni kɛlɛ waati i b'a dɔn k'a fɔ ni kɛlɛ bɛ yen chirurgiens kan ka ye kɛnɛ kan kɛba kuma tɛ guerre bɛ anw fɛ yan k'u bɛna n'o fana sigi sen kan ani chirurgie minnu bɛ cun maa minnu mago bɛ se opéreli ma teliya la k'u bɛna n'o fana fɛɛrɛw fana sigi sen kan k'o fɔ u ka ɲɛmaa n'o o ye professeur Peter Dokor ye Dokor ale ko sa
k'u nana Mali la yan ko sabula Mali bɛ ka baaraba kɛ Mali ɲɛmɔgɔw bɛ k'u ɲɛsin banaw furakɛli ma farafina kɔnɔna na u ka lajɛ in senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka ɲɛmaaba yɛrɛ ye n'o ye professeur Pierre Atogo ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ a tɔɲɔgɔnw na u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan jamanaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min dɔgɔtɔrɔya ale tɛ kuntilenna la ye ko i keba bana yɛrɛ mago tɛ i bɛ AES la i bɛ CEDEAO la bana mago foyi t'o la k'olu b'u ka ɲinini n'u ka baara minnu kɛ a dɔw yɛrɛ sinsinna n'u mina ɲɛnamaw keba ani tile taacogo ni tile bincogo k'u cogoyaw k'o fɛɛrɛ ɲuman bɛ sɔrɔ Mali dugukolo kan ka ban o de la u ye Mali sugandi ka se ka na nin lajɛ in kɛ tiɲɛ don falenw bɛ k'a la kuma caman nka ko Ala ye Mali garisigɛ diya keba ko sabula i b'a dɔn maa hakɛ min nana maa 1500 o de bi yan olu dun ko min ye maa 700 k'o de kan ka na a kɛra 1500 ye an bɛ s'o kɔrɔ wa min ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen don han farafina tiɲɛ don min ye anw fanfɛ bolo jamanaw ye olu de ka jɛrɛ don maa 500 olu bɛna kunnafoniw di jɛrɛ in senfɛ ani lasigi in senfɛ u y'a yira fana k'a fɔ fana ko min ye jɛrɛ in kɛrɛ kan chirurgiens u yɛrɛ ye ŋaniya ta kɛba k'u bɛ Asimi décorer han k'u bɛ décoration di Asimi ma yaasa a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na baaraba minnu bɛna sigi sen kan jamana ninnu kɔnɔna na premier ministre a y'u fo k'u waleɲuman dɔn a ko k'u bɛ baara mun na ko ni anw ka jamana kuntilenna bɛɛ lajɛlen ye kelen ye kɛnɛya kɔni ko maa tɛ i sago t'aw la koyi ni man kɛnɛ i bɛ furakɛ de furakɛli minnu dun fana bɛ kɛ a caman tɛ taa opéreli kɔ bi olu kana nin kɛ anw fɛ yan k'a b'u fo la waleya min y'a to u ye Mali sugandi ale yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ ye o nka ale ye dɔgɔtɔrɔ en développement de ye e b'a n'a mɛn ko dɔgɔtɔrɔ kana girin k'a fɛn na bɛɛ lajɛlen tɛ furakɛ e ma Bubu Sise wari dɔgɔtɔrɔ de ale ye dɔgɔtɔrɔ en économie de ye an fa n'an ka cɛkɔrɔba Ablaye Sall Ala ka hinɛ a la ale ye dɔgɔtɔrɔ ye sɔrɔ ta sira fɛ ale de ko ten ko sɛfan den kelen dunni ka dun ni basi filen kelen dunni Ala k'a dayɔrɔ sumaya n'an bɔra yen an bɛ to dɔgɔtɔrɔw ka bolo kan hali bi i b'a dɔn k'a fɔ ko président Asimi kabi a nana keba jolibana bɛ maa minnu na ni o ye rɛndimi ye olu ka furakɛli bɛ kɛ yɔrɔ min na a bɛ fɔ ko centre dialyse a ye o 3 de sigi sen kan kelen bɛ commune 5 la kelen bɛ commune 4 la Génie kɔnɔna na kelen bɛ yen keba panneau solaire o baden o taara ka taa di Génie ta ma koyi Génie mɔgɔw ko général d'armée Asimi a ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'u b'a ka musaka 100 saradala 2 ta k'o kɛ ka baara kɛ jamana kɔnɔna na maaw bɛ se ka nin lahinɛ cogo min centrale dialyse min bɛ Génie kɔnɔna na u taara panneau solaire sigi yen sabula keba ko groupe min b'u bolo ko groupe in kabini a bɛ boli ko so sisan ko a tɛ se ka paye ko hali dimɔgɔ i b'a gɔrɔndɔkan de mɛn ko maa min falisu salen ko wa o t'a kojuguma yɔrɔ ye dɛ groupe yɛrɛ de tɛ se ka courant jɔyɔrɔ ta donc président y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen u ye commune 4 o dialyse kɛyɔrɔ u taara panneau sigi sen ta u taara sigi Génie na ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Agibu Danbele n'an b'a wele ko J ale ye jamanakuntigi ka nɔnkakɔrɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ɲɛsinnen don nin ko in ma an terikɛ n'o ye lieutenant colonel Cheikh Mohamed Cherif Tunkara ye DFM primature la keba ale fana tun b'a kɛnɛ kan maa mafalen minnu bɛ yen n'olu bɛ jɛkulu in kɔnɔna na sa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen a ko min ye maliyɛnw kɔni ye k'u k'a bila u kun na ko gɛlɛya mana kɛ maliyɛnw na yɔrɔ o yɔrɔ la président Asimi n'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ maaw bɛ se ka lafiya cogo min junior y'a yira sa k'a fɔ ko jamanakuntigi yɛrɛ ka hamina ba ye min ye bi keba dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn bɛ yen ni ɲɔgɔnna ka se ka sigi a bɛɛ la o ka fisa sabula min ye groupe ye a taji ko entretien ko ani groupe yɛrɛ tɛ se ka kɛ kudayi ye ko courant ko o degun u bɛna na o de lajɛ ka se ka nin ɲɔgɔnna sigi dɔgɔtɔrɔsobaw bɛɛ lajɛlen na basigi ni lafiya bɛ se ka kɛ cogo min na sabula ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn EDM ale na se ka dɔ ta yɔrɔ dɔw yɛrɛ la keba n'a caman sigira ka ɲɛ ka se ka baara kɛ ni a tɔnɔw ye min ye Agibu ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni bɛna na to sen na sabula jamanakuntigi y'a ɲini u fɛ u ka kimɛli kɛ ka jateminɛ kɛ a bɛ se ka boloda yɔrɔ minnu na joona k'a sigi olu la yanni funteni ale waati cɛ u kana ɲinɛ Gabriel Touré kɔ dɛ ngali Gabriel Touré ni Ponge ani hôpital du Mali ana anw ka Banangabugu ta o de y'anw kɛrɛfɛ kibaruya bɛ yɛlɛ ne la ne bɛ min fɔ ni dɔ fana bɛ commune dɔ ta fɛ o b'o fɔ ne ye n da de fɔ ne ko k'u kana ɲinɛ Banangabugu Banangabugu CESCOM de kɔ o de jɔrɔ bɛ anw na o de b'anw kɛrɛfɛ yan
n'an bɔra bɛn ni kelenya ɲinini na sɛbɛn min bɛ yen n'o kan ka bila bɛn ni kelenya ale sɛbɛnkɔrɔ in nɔ na o baaraw daminɛna yaasa jamanadenw hakilina bɛ se ka don sariya kura in na cogo min na sa Usmani Isufi Mayiga n'ale ye premier ministre kɔrɔ ye ale ye maaw lamɛnni daminɛ dugudentɔw olu welela ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna n'o ye Mamu Dafe ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan maa mafalen minnu bɛ an ka jamana ni dugudentɔw tɔgɔ la min ye laadalatigiw tɔgɔ la diinɛtigiw tɔgɔ la olu bɛɛ lajɛlen nana donsow n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka na o hakilina di Pinochet n'a ka maaw ma baara ninnu kɔni daminɛna CICB ale kɔnɔna na min ye Pinochet a ko sa ko olu na dayɛlɛ koyi u tɛna sɛgɛn maaw lamɛnni la sabula a fɔra zen sariya ye a ka kɛ sariya ye min bɛna to bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na dugutigiw kafotigiw musokuntigiw kamalenkuntigiw diinɛ ɲɛmaaw alimamiw prɛtɛriw évêques ka taa se donsow ma kɔntɔrɔ ni sanɛ tigilamaw kɛba bɛɛ lajɛlen wele hali e min tɛ foyi la ko dayɛlɛlen don olu bɛɛ bɛ se cogo min na ka na o hakilinaw di baara minnu bɛ sen na o ka se ka sigi sen kelen kan yaasa sariya in a mana bɔ zen sɔsɔlicogo ani falencogoya foyi o kana sɔrɔ a la a ka kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen miirina b'a kɔnɔ komisɔn in kɔni ko k'ale bɛna to sen na sabula a bɛna bɛɛ lajɛlen lamɛn kelen kelen k'olu hakilina sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'o di jamanakuntigi ma ani Mamu Dafe bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale yɛrɛ ka minisiriso kɔnɔna na sa min ye Nations Unies ale ka jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan maa min bɛ o danganya la bi o ye Algasimi Nyange coordinateur humanitaire de do Nations Unies tɔgɔ la ale taara Dafe fɛ yen ka n'a fo danaya min dar'a kan k'a ta k'a sigi nin waati in na Mali seko ni dɔnko kunna a ko min ye Mamu Dafe ye maa mafalen don baara min bɛ yen n'o kalifara la a b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ a dɔnkalakari o bɛ a la fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu sigira sen kan diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na a sen bɛ olu la koyi Dafe n'i y'a tɔgɔ fɔ ka ban i y'a fɔ ko seko ni dɔnko dunanjigiso maaw lafiyali ka se ka seko ni dɔnko k'a walakata fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa min ye Algasimi Nyange a ko seko ni dɔnko ko foyi tɛ se ka taa ale kɔ yiriwali ɲuman ko simɛni bɛrɛ ye ko o y'o ye Dafe y'a fɔ k'a wale ɲuman n'o a ka nali la ka na ale fɛ yen ka na ɲininka sa u ka se ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ ni dabali min bɛna sigi sen kan seko ni dɔnko bankun kan u na se ka olu da maaw tulo kan don nataw kɔnɔna na ka kɛ ni Nations Unies ale bɛ se ka jɔyɔrɔ min ta o ko hukumu kɔnɔna na Keba nin bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya minnu dira o ma e yɛrɛ fɛ ani ne n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛw k'olu da o tulo kan Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔrɔ ɲuman kan ye si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a di aw ni aw bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana taga a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18. Ambade te duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun do ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a shurula ni waati na n'o ye Tever Rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan Tever Rasul k'a ta Chine forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a jabɛ ɲɔgɔn na Tever Rasul nkɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko Tever Rasul bɛnɛfunjilama walima Tever Rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a o fana bɛ yen nɔ Tever Rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna